Morima à séparer Moti. Bi Amenado spécial Shogel face au CNT illégal et illégitime. Jusqu'à 0 heure. Malikura min kofora. Mirina min na fora ko de be wolo Malikura la. Tabulo min na fora ko ni Malikura te Johnny Ote. Be hakli bala Shogel. Afrika Blue sanfɛ Magmaka plateau kan a ko Mali joli fɛrɛ kulu tɛ Mali kɔnɔ mun y'a miiri ka tɛmɛ M5 kan ko Mali joli a fɛrɛ tɛ kulu kɔnɔ ka tɛmɛ M5 kan ko mɔgɔ tɛ yen mun ye transition miiri ka tɛmɛ olu kan Mali kan ka kɛ mun ye sini a bonya a hɛrɛ a yanga a miiri a fɛrɛ ko kulu tɛ yen mun sigira ka miiri a kan ka tɛmɛ M5 kan ko fɛrɛ min bɛ olu bolo k'u t'a di cɛ si ma fo n'u ye fanga sɔrɔ Shogel l'a di Hashimi y'a wele ka fanga d'a yɛrɛ ma fɛrɛ min n'a ko k'a tun b'a bolo poche kɔnɔ k'a tɛ labɔ fo n'u ye fanga sɔrɔ don min an y'a émission kɛ yan o kɔrɔ n'olu ma fanga sɔrɔ ni Mali ka bonɛ tun bɛ yen Mali bɛ bin kulu sigilen to f'a ka di olu ma Shogel Jumado a taara CNT la tɛnɛn tɛmɛnen ɲininkaliw sɛmɛnna la Mali kura min ko fɔra an bɛna don a kɔnɔ su in na kulomaba 4 minnu fɔra a fɛ a dogodogoni tɛ kuma dɛ hakili bɛ bɛɛ la ka ɲuman ni fɛn bɔ ɲɔgɔn na 4 heures Descartes ko ten ko hakili bɛ bɛɛ la fɛn min ye tiɲɛ ye mun ye ngalon ye mun ka ɲi ani mun man ɲi k'o dɔn la raison est la chose la mieux partagée pour distinguer le vrai du faux le bien du mal o dɔnniya o tɛ kan ye Mackenzie an bɛna kuma bɛɛ k'i tulo kɛrɛma bɔ bɛɛ Mali a bɛ cogo di a bɛ jɔn bolo miiri jɔn do su in an bɛna don o kɔnɔ an b'a daminɛ Shogel yɛrɛ fɔlɔ ka se CNT ɲɛmɔgɔya la ɲɛma ka t'i jɔ ka kuma n'i ko yɛlɛma o bɛ daminɛ i yɛrɛ la jalaki min binna ɲɛmɔgɔ kɔrɔw kan jalaki min binna marabaga kɔrɔw kan jalaki min binna mara kɛcogo kɔrɔw kan o jalaki tabaga o jalaki kɛlɛ ɲɛmɔgɔ o jalaki o cɛfarin o yɛrɛ bi ni kɛlɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔya b'o bolo son kura min tun fɔra an ye taabolo kura min tun fɔra an ye mara taabolo la ale yɛrɛ bɛ cogo di ni kumakan gansan tun bɛ maa don harijinɛ i dan ye k'a fɔ ko Ala e de ka ɲi e de kelen Mahamadu i ka ciden a banna nka Ala ko n bɛ k'a fɔ k'i b'ale fɛ o dɔrɔn t'i don ŋaniya mun bɛ bɔ i da o la waleyali Mackenzie o de tɛ wa o to ye wa bi n'i y'a mɛn ko nin ka ɲi a bɔra mun da o de don n'i y'a mɛn a ye nin kuma in minɛ a bɔra mun da o don n'i y'a mɛn k'a y'aw kɔ don nin kuma in na a bɔra mun da o de don tout est lié à la personne porteur an k'a daminɛ Shogel yɛrɛ ka taa i jɔ CNT ɲɛkɔrɔ ka kuma an k'a daminɛ o la n'o wolola danaya min na kuma tɔ min bɛ yen o b'o faamu munna Shogel taalen CNT ɲɛkɔrɔ a kɛra ko ye mun ni maaw m'u ye yɛrɛ ɲininka dugutigiw ye télé dayɛlɛ menuisiers ye atelier datugu ko Shogel kelen in de don wa sotaramaw jɔra ko Shogel kelen in de don wa sugu kɔnɔna la bɛɛ ka téléphone b'i bolo musokɔrɔbaw bɛ ka wuli ko Shogel de bɛ kuma la wa a y'a yira n yɛrɛ la dɔw b'a lajɛ télé la ka photo lajɛ k'u nun bɔlen dɛ
Donc au kulo bolen do ha est-ce qu'elle est do oh o nyiningali ala olatie muna mo yu ire nyininga est-ce que ko Choguel de beta devant le CNT atemenani kuma do de o kuma do ye munyi CNT no ye wasadew nyoro ebi Choguel ye mun de fo ma kunu anga Choguel lame Nazara kana folo constater que le CNT, organe illégal et illégitime, sa dissolution est réclamée par l'ensemble des forces politiques et sociales aujourd'hui. Même celles qui ne sont pas là le réclament. Nous parlons avec beaucoup de moi. La société civile dit qu'elle est illégale et illégitime. Les différentes associations qu'on parlait ici ont dit qu'elle est illégale et illégitime. Les députés de l'ancienne législature disent qu'elle est illégale et illégitime. Ne Choguel Mangay, Mali Croix Djobaga, transition la Klembaga, le refondateur, le rectificateur. Ako Conseil national de transition mi fleni na sigira saria soso kono na maute jamana donka chidonye. Ka chili la nyini kelembe bi befe. Parti politique kulu beko ko ka chira saria soso kono. Ko mamunumbe jamana donka chidonte illégitime. Ko société civile funabe ko lakini klenke ko hali assemblée koro député munumbe nulu mason ulu fana nu be farale menyoga ko kachi ko jamana dembe sonama asigira saria sosokono atonde unte jamana donka chide bamanangana asigina kan ka wala wala ayo fana la hami min be malien wa ayo sodasu fanga min bankuna ke angana nyogon nege fanga min bankuna sodasu fanga dedo min ka di sodasu bode ko te sharia batu te fuy batu ulu ere charte min sigi charte de la transition ta batu ute décret minuta ulu ere ata uta batu te fuy batu min ka di bode ko de kama ko min bankuna o régime militaire déguisé sodasu fanga dedo o ba foko est un pouvoir civil, c'est pas vrai. Donc encore ulu nale ulu ere ko malion bema ulu nana ka M5 kele dam ala bankira mu yana na munde mogo mi M5 kele minu ya fo kulu ta fi beka ka bo fangala ulu ni ulu debe ubolo de be nyawombolo sisa ube barala ka misali adima tamashen dima ni na CNT ta Conseil national de transition o CNT sharia min basigi be charte de transition ali mu décret minuta yu betoso c'est-à-dire jekulu shita ere CNT la région shita ere CNT la cercle shita ere u dombaga ulu de wele kati u togo sebe ka fokulu de na ke député Mali togola o de gama encore CNT il est illégitime et illégal fa ka dissoudre cercle région jekulu parti syndicat société civile de be mo ta kubla o de be mte ka Mali représente mais lui mo minuta o te mo shi représenter o ye tamasien kili tamasien flana ko mamunu me CNT kono katika ku terika nu jenyon ta ku te malien shi représenter maganzi baya mede ninkera nya kalo sabay grand frère Fane renouveau émission dans ce kene wani me bra krobea ako mamunu me CNT kono sura su teru nu jenyon ko Mali région te mun ka chidembe Mali cercle te mun ka chidembe Mali dine mo te mun ka chidembe ko Mali kulute mun ka chidembe ku te malien shi togolay u te se ka kuma malien togola o de kama foka chi beyame oh ni fora ni akalo sabaye atara CNT nyekoro jumado akumana tena sigina kata we nyingali semana nyingalu jabito aye mufo ayolame de répondre à vos questions en espérant pouvoir donner entière satisfaction. Je voudrais dire que, vous savez, souvent quand on fait passer un message, il y a trois facteurs qui rentrent en jeu. Il y a le message, il y a le messager
Et il y a les lieux où on fait passer le message et les moyens de faire passer ce message. Alors je voudrais que vous vous concentriez, pour certains, beaucoup plus sur le message que sur le messager. Je vais dire que ici, vous avez en face de vous le Premier ministre du gouvernement de transition, beaucoup plus que celui à qui certains ont eu affaire en d'autres lieux, en d'autres circonstances. La nuance est de taille, parce que je parle ici au nom du gouvernement de la République du Mali, pas forcément seulement au nom de mon parti, à mon nom propre. Donc dans ce que je dis, il faut beaucoup plus voir le message. Et bien entendu le lieu où ce message passe. Donc dans l'enceinte de l'organe législatif de la transition. Je vais faire l'effort de répondre. Shogel ko ɲiningali minnu sɛbɛnna la a bɛna a lajɛ k'u jaabi nka yana ka jaabili daminɛ a b'a ɲini maa minnu bɛ bulonba in kɔnɔ k'o ye CNT ko fɛn dɔ bɛ deli ka fɔ o ka gɛlɛn ko kuma n'a bɛ fɔ ko laɲini saba b'a kɔnɔ bɛɛ k'o dɔn ko laɲini saba ye mun ye kuma min bɛ fɔ ani mun bɛ kuma fɔ ani kuma bɛ fɔ yɔrɔ min le message, le messager et le lieu où le message est passé. O kaba ɲini CNT mɔgɔw fɛ ale jɔlen bɛ yan a saba bɛɛ b'ale kelen na a bɛna ci min fɔ ci min bɛna fɔ ale de bɛna fɔ a bɛna fɔ bulonba kɔnɔ ko saba la maa minnu aw minnu bɛ yan ko n b'a ɲini aw fɛ ci min bɛ fɔ aw y'o de lamɛn nka aw yɛrɛ ɲina ko ne yɛrɛ bɛ yan a kana ci fɔbaga lajɛ dɛ nka kuma min bɛ fɔ dɔrɔn a bɛ fɔ yɔrɔ min a y'aw hakili to o yɔrɔ dɔrɔn de la nka a bɛ ka bɔ mun da aw kan'o lajɛ aw y'a faamu nin fɔra kunna sini ko ale Shogel u k'a kɛ komi ni ale yɛrɛ tɛ ko ka da kan ko ale tɛ yan a yɛrɛ tɔgɔ la a tɛ yan a ka parti tɔgɔ la a tɛ yan tɔgɔ wɛrɛ la minnu n'a delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko wɛrɛw la jamana ko wɛrɛ la ko nka ale bɛ yan jamana gouvernement de ɲɛmɔgɔya la ko nin yɔrɔ in la nuance est très importante ko n'a ma nin jɛya dɔw bɛ sɔn ka ɲina kumakan kɔ k'ale yɛrɛ Shogel lajɛ ko nin ye Shogel kelen in de ye ko n'o kɛra k'olu bɛ ɲina kuma kɔ ko dɔw b'u yɛrɛ ɲininka ko Shogel kelen in de filɛ nin ye yan k'u k'ale to yen u ka ɲina ale kɔ kuma min bɛ bɔ a n'a bɛ ka fɔ yɔrɔ min a bɛ ka fɔ bulonma min kɔnɔ o bonya kama ani mun bɛ ka fɔ o barika kama u ka ɲina ko ale yɛrɛ Shogel don ale delila ka mun fɔ o bɛɛ k'o to yen i n'a delila ka ye ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ o bɛɛ to yen nka mun bɛ bɔ ale da k'a b'o ɲini jama fɛ u ka kumakan a n'a fɔ yɔrɔ dɔrɔn de lajɛ u k'ale yɛrɛ ye to yen u ka ɲina ale kɔ Mackenzie. Il y a trois facteurs qui rentrent en jeu. Il y a le message, il y a le messager et il y a le lieu où on fait passer le message et les moyens de faire passer ce message. Alors je voudrais que vous vous concentriez, pour certains, beaucoup plus sur le message que sur le messager. Adjoye Mackenzie. Osu ina obe. Shogel ko kaba ina ofe. Aka concentré kumakan de kan. Ana foro nga aka ale yɛrɛ to aka ɲina ale kɔ. O benata ne ɲɔgɔnna dɔ bɛ CNT kɔnɔ. O ma sɔn k'i concentré message kan han. A m'i concentré fana CNT kan. A nana ɲininkali min kɛ aw k'o lamɛn tan. Monsieur le Premier ministre, je voulais quand même aussi savoir si le CNT que nous sommes est légitime ou légal. Si oui, comment et depuis quand il est légitime et légal?
et comment il est devenu légal et légitime. Et sinon, pourquoi vous êtes venu présenter un plan d'action à un organe qui n'est pas légal ni légitime? Je vous remercie. Mackenzie, ni conseil ni wula kana ako ɲiningali kelen de b'ale bolo k'a b'a fɛ ka Choguel ɲininka Choguel k'a fɔ a ye CNT min ni u fila kɔnɔ bi a tɛ sariya kɔnɔ wa maa minnu fila kɔnɔ jamanadenw ka cidenw tɛ wa n'o y'a sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ illégal mɔgɔw ka ciden tɛ et ils sont illégitimes Choguel mun bɛ yan bi olu kɛra sariya kɔnɔ don jɔn et ils sont devenus légal quand olu kɛra jamanadenw ka ciden don jɔn ils sont devenus légitimes quand n'o y'a sɔrɔ hali bi olu tɛ sariya kɔnɔ ils sont illégal wa mɔgɔ m'olu ci ils sont illégitimes ko Choguel bɛ mun de la olu ɲɛkɔrɔ ya k'a bɛ n'a ka programme présenté olu kɔrɔ k'ale ka question banna ye ko n'a sɔrɔ anw tɛ sariya kɔnɔ nous sommes illégal anw tɛ jamanadenw ka ciden nous sommes illégitimes e bɛ yan bi e de y'o fɔ an b'a fɛ k'a dɔn don jɔn anw bilara sariya kɔnɔ quand est-ce qu'on est devenu légal don jɔn jamanadenw y'u wasa don anw na à quelle occasion nous avons été légitimes o ɲininkali fɔlɔ filanan n'o y'a sɔrɔ hali bi anw tɛ sariya kɔnɔ nous sommes illégal hali bi jamanadenw ma anw ci an tɛ mɔgɔ ka ci la an b'an yɛrɛ de nous sommes illégitimes e Choguel e bɛ mun de la kulu ɲɛkɔrɔ kulu min a tɛ sariya kɔnɔ wa jamanadenw ka ciden tɛ Mackenzie. La question, en 1 minute, me plein de sens. Il me horon fera. Choguel Djabi Mindi. A question me poser, Choguel Koun, Djabi Mindi, anga Choguel. Indiqué. La question de la légalité du CNT. Il est important ici que j'insiste. Il est important que je dise ainsi quelque chose qui doit être dit une bonne fois pour toutes. Vous savez, lorsque le processus de rectification de la transition a été opéré le 24 mai 2021, le comité stratégique du M5-RFP que je dirigeais a eu une rencontre fraternelle avec les représentants des forces armées et de sécurité. Pour passer à la nouvelle étape de la transition, nous avons convenu qu'en républicain, ce dossier est dans les mains de la justice. Et donc, nous laissons la justice faire son travail. Le jour où la justice va trancher, nous allons nous en tenir à la décision de la justice. Donc, il n'y a aucune honte, aucune réserve à être devant vous aujourd'hui. Il faut que ça soit très clair. Parce que le temps de la justice n'est pas le temps du politique. On n'imagine pas qu'on dise, tant que la justice ne finit pas de trancher, on ne parlera pas avec les représentants des forces armées de sécurité, avec lesquels, comme j'ai dit, nous nous sommes entendus que la transition a besoin d'une rectification de la trajectoire, celle sur laquelle nous sommes aujourd'hui, et que nous pensons va être heureuse pour les Maliens et nous amènera à bon port. Et donc, la question de la masse salariale et du train de vie. Choguel ko ɲiningali min ye ni CNT a bɛ sariya kɔnɔ n'a a kɔnɔ tɔndenw olu ye jamanadenw ka ciden walima ni CNT a tɛ sariya kɔnɔ ou bien n'a b'a kɔnɔ k'a bɛ n'o jaabi min ni o bɛ kɛ jaabi laban ye wa a ka faamu bɛɛ fɛ. Ko don min na sɔrɔsiw ye olu wele ko transition kala tilen k'u ni sɔrɔsiw sigira ko CNT kumakan in a fɔra k'olu ni sɔrɔsiw ko en républicain kuma phrase sansi bɛɛ bɛ yen de ko komi olu ni sɔrɔsiw bɛɛ ye mɔgɔw ye maa minnu u tɛ kuma sariya ɲɛ wa u bɛ sariya kɔ. U tɛ kuma sariya ɲɛ u bɛ sariya kɔ ko komi CNT ko in bɛ sariya bolo kan fɔlɔ ko u bɛ tɛmɛ ni baara ye ni kiri nana tigɛ don min k'u to yɔrɔ min na ni kiri ko CNT ka ɲi k'a ka ɲi ni kiri ko fana k'a man ɲi k'a man ɲi
o ko ni kiri ye fɛn wɛrɛ fana fɔ CNT ma k'u bɛ tɛmɛ ni o ye k'u bɛnna o de kan ko mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamu ko tribunal ka wagati ni hadamaden politique ka wagati tɛ kelen dɛ ko tribunal ka tɔgɔmasen ani politique ka tɔgɔmasen k'u tɛ kelen dɛ ko mɔgɔw bɛ k'o fili de kɛ a yɛrɛ tilara k'a jɛya bamanankan na yana ka taa CNT ɲɛkɔrɔ ani M5 ka rencontre la a y'o lamɛn. Ko fana CNT n'a y'a mɛn mɔgɔ caman b'a fɔ sisan ko M5 kun ye mankan ci ko fo CNT ka ci ayiwa M5 président nana kɛ premier ministre ye o tuma ale bɛ taa fɔ cogo di ale bɛ taa CNT na ale y'a fɔ ko CNT ka ci o tuma a bɛ taa mun kuma fɔ yan ko CNT mɔgɔw dɔ wulila yɛrɛ k'a fɔ k'olu sigilen bɛ k'a kɔnɔ des pieds fermes nkuba yana kana ni pieds fermes an b'a expliquer maliyɛnw ɲɛna fɔlɔ a kɛra cogo min na fo n ka ɲɛfɔ aw ye aw y'a dɔn M5 kun fɔ ko rectifier la trajectoire de la transition transition ye sira min ta ko sira man ɲi an taara ko fo kalo 6 fo mɔgɔ caman kun t'an lamɛn mais aw tora vous étiez convaincus aw tora o a laban kɛra mun ye après le 24 mai les représentants de l'armée u y'an wele an nana an sigira ko tiɲɛ yɛrɛ la transition ye sira min ta sira in olu yɛrɛ y'a faamu sira in man ɲi sisan an ka fara ɲɔgɔn kan ka sira ɲuman ta an ko sisan an bɛ bɛn ko min na an hakilina filɛ nin ye an b'a fɔ jamana ka baara cogo min na u ko ko problème t'a la mais olu bɛ min ɲini an fɛ CNT ko in an k'a bila parce que dossier min don a bɛ juge bolo on est dans un état de droit juge ka temps ani politique mɔgɔw ka temps o tɛ kelen donc yanni justice ka tranché an ka baara kɛ Mali nafa kama an fana ko o tɛ baasi ye donc sisan an faralen don an bɛ baara kɛ ni justice y'a tranché don min na o de bɛ na ta ni justice ko CNT bɛ ci o ye justice de y'a fɔ ni justice o CNT tɛ ci justice de y'a fɔ ni justice ye solution wɛrɛ sɔrɔ an b'o de ta c'est la justice est indépendante mais an bɛ to baara la donc nous n'avons aucune honte ko fo maliyɛn bɛ et puis il faut l'assumer n'i y'a fɔ mɔgɔ min ŋaniya ɲuman b'a la a b'a dɔn ko basi t'a la o mais mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni ji ta ni sukaro k'a bila u da u b'a fɔ k'a man ɲi donc olu bɛ to panpan la mankan la ko M5 mɔgɔw ninnu u ye place sɔrɔ dɔrɔn u ma kun u tɛ CNT kuma fɔ u bɛ se k'o kuma fɔ mais aw ka faamu min tɛmɛna an ni forces armées o de ye nin donc ni justice a tranché don min na on va se référer à la décision de la justice donc kuma wɛrɛ t'a la ni mɔgɔw taara kuma wɛrɛ fɔ aw ye o ye kuma minnu ye ka mɔgɔw hakili suɲɛ dɔrɔn n tilala k'a fɔ fana. Mackenzie bɛɛ nin mɛn a ko CNT kuma in u ni sɔrɔsiw bɛnna la ko k'a to justice bolo ni justice ko k'a ci justice de y'a fɔ k'a ci ale Choguel m'a fɔ dɛ ni justice ko a kana ci a tɛ ci justice de y'a fɔ ale Choguel m'a fɔ on est dans un état de droit an bɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw k'o dɔn ka taa fɔ ko justice ko k'a ci k'a sɔrɔ justice m'a fɔ e tɛ sariya kɔnɔ dɛ Choguel ko ten on est dans un état de droit k'an ka to justice kɔ ni justice ko k'a ci justice de y'a fɔ k'a ci ale m'a fɔ ni justice ko k'a kana ci a tɛ ci a ma bɔ ale da on est dans un état de droit kuma in n'a sens bɛ ɲɔgɔn an bɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ yɔrɔ min Mackenzie a ko ten ni ŋaniya ɲuman bɛ mɔgɔ min kɔnɔ i bɛ nin faamu nka ni ŋaniya ɲuman t'i kɔnɔ i bɛ taa kɛ ten ko hali ni sukaro k'an da an b'a fɔ k'a man di question bɛ poser Choguel ko bi an ka to justice kɔ an kana fɔ k'a ci ka sɔrɔ justice m'a fɔ fɔlɔ a m'o de fɔ Mackenzie Choguel bɛ nin fɔ don min na ko ka CNT ci justice tun ye 2 de ye Mali la wa juge jɔn de y'a fɔ Choguel ye ko CNT est illégal pour que a ka bɔ k'a fɔ ko CNT est illégal juge jɔn de y'a fɔ ko CNT doit être dissous ko CNT ka kan ka ci pour que Choguel ka bɔ o don k'a fɔ ko ka CNT ci
Jiji John n'a fo Choguel ye ko munun be ko malien ka ci de un te région de wa ci dente ko katika o terika o deddo ni Choguel bora ka fo. Oh Jiji Kura John be mbi nangango makono. Kunu Jiji John tumbe non tuye ni fo. C'est la question que les gens se posent. Bi Choguel le ko amakanga to justice ko. Niye jamana den mumbe jamana saria batu. Un état de droit et un républicain. Comment flabe nyona? A quoi un républicain toi bukana ou l'uni sera sous jera kato justice ko ou te fin fo folo ka soro kirimatike. Et bemananga na koko nous sommes dans un état de droit. Ame jamana kono saria be jamana min kono. O kama jamana dungan kato jamana saria ko flo. O wakati minale ko ka sente chi. Ang me jamana jon kono wakati. Kiri jon de ya fo wakati ko sente est illégal. Kiri John Diafo wakati ko sente tondon ko katika o terido. C'est la question que les gens se posent. Moko kelen kuma fla en 3 mois. Moko kelen kuma fla kalo saba kono. Kunu sente ay saria soso. Kunu sente moko katika o terido do jamana den shika chidente. Kunu jamana den beko ka sente chi. Bi justice kelendron ne pseka foka sente chi. Bi justice kelendron ne pseka ko sente mo ko chi de unte. Mo ni o foka sur justice makuma folo était façon de nyumanye ou était jamana saria kofe. Tu n'es pas républicain, tu n'es pas respectueux de l'état de droit. Sinon ni républicain ni jamana saria ko ita foko ka chi. Seule la justice selon Choguel est compétente pour déclarer un organe illégal et ses membres illégitimes. Alors en vertu de quel organe Choguel a déclaré il y a 3 mois CNT illégal et les membres illégitimes au tribunal Bemi, au juge Bemi, au jugement Kera Donjon, au Arabe Fanjon, au tribunal le M5, au juge Choguel, au pays la République de M5, au Tunyekounouye. Arrête côté Kanga Ninako Bi, lui le premier ministre du Mali, mais hier il était président du comité stratégique. Donc président du comité stratégique de la République du M5, suivant la décision du tribunal de M5, CNT est illégal et illégitime. Mais Choguel, premier ministre de la République du Mali, le CNT n'est pas encore déclaré légitime. Donc vous avez 2 Choguel. Choguel, président du comité stratégique qui est mort, et Choguel, premier ministre qui vit. Mackenzie, voici la leçon. Choguel den aondi, que ces enfants tirent. Moko kelen kuma fla en 3 mois. En me question de poser. Tribunal Minko CND était illégal il y a 3 mois au tribunal Bemi. Juge Miyafo à Bemi, à Arab Bemi. Pour gagner un tribunal Frana Makonobi. Oh. Pour la sini, arrête clair qu'à l'avant, quel me faut CND ka ayolame. Voilà, Monsieur le Président, ce que je voudrais dire aux honorables membres du Conseil national de transition et leur dire que ce gouvernement et le CNT sont 2 composantes des mêmes mouvements. Le mouvement pour la réussite de la transition. L'un travaille, l'autre le contrôle, il le supervise, il lui donne le cutis, quand il est en erreur, il le rappelle à l'ordre. Il le met sur la voie et on avance. Merci bien. Mackenzie. Un élément follow mi joué. Le tout premier élément. Choguel CNT illégal français. Au Kala. Élément follow. Choguel CNT illégal. Que le CNT, organe illégal et illégitime, sa dissolution est réclamée par l'ensemble des forces politiques et sociales aujourd'hui. Que le CNT, organe illégal et illégitime, sa dissolution est réclamée par l'ensemble des forces politiques et sociales aujourd'hui. Même celles qui ne sont pas là le réclament. Nous parlons avec beaucoup de moi. La société civile dit qu'elle est illégale et illégitime. Les différentes associations qu'on parlait ici ont dit qu'elle est illégale et illégitime. Les députés de l'ancienne législature disent qu'elle est illégale et illégitime. Oh, Mackenzie, là-bas, je reste au fond de tout là. Voilà, Monsieur le Président, ce que je voudrais dire aux honorables membres du Conseil national de transition et leur dire que ce gouvernement et le CNT sont 2 composantes
des mêmes mouvements, le mouvement pour la réussite de la transition. L'un travaille, l'autre le contrôle, il le supervise, il lui donne le cutis, quand il est en erreur, il le rappelle à l'ordre. Il le met sur la voie et on avance. Merci bien. Mackenzie. Follow CNT a sariya soso. Jamanadenw ka ci tɛ. Kuna sini a bantɔ ko monsieur le président colonel Diaw ko CNT ani gouvernement ko de ye yɛlɛma a fogon fila ye. Kelen u bɛ yɛlɛma kɛ kelen u b'a kɔlɔsi. Ko wa an ka tɛmɛ n'a ye an mago t'a tɔ la et on continue. An ka na enseignement minnu tirera par nos grands frères, des grands professionnels, des grands journalistes comme Cher Daniel Chana Takiou et le politologue Youssouf sur Djoliba FM sur le plateau de mon frère Atayer. Shogel, Chana est moufo, Anga Chana la main. Ok, Chana Takiou. Bon. Est-ce que vous avez été surpris, Chana, hein? Non, je Shogel, dans la forme, est-ce qu'il était serein devant ce matin? Est-ce que voilà. Et les gens l'attendaient aussi de pied ferme. Certains membres du CNT. Je n'étais pas surpris et j'ai vu un Shogel très serein. C'est-à-dire que le CNT illégal et illégitime, ce n'est pas parce que Shogel s'est présenté devant cette instance, qu'elle devient légale et légitime. Je suis d'accord avec lui que c'est une instance illégale et illégitime. Il l'a dit et il faudrait regarder dans le rétroviseur pour voir le contexte dans lequel il a dit. Le contexte a changé. Le contexte change, le discours change. Ça, c'est les hommes politiques. Et ce n'est pas seulement au Mali. Quand le contexte change, le discours change. Est-ce que vous voyez? Donc je pense que même Shogel dans sa tête, même Shogel, laissez-moi terminer. Je vous relancer. Si vous lui posez la même... Chana, a ko k'ale dabari ma ban Shogel ka nin fɔ CNT ɲɛkɔrɔ. Ko ni maa min ye I munumunu ka kunu lajɛ a b'a fɔ wagati min na k'i b'a dɔn ko hali bi ni ye Shogel yɛrɛ ɲininka a kumana CNT min ɲɛkɔrɔ a b'a f'i ye ko CNT a ye sariya sɔsɔ a sigira sariya sɔsɔ kɔnɔ a mɔgɔw tɛ jamanadenw ka ciden ye ko nka k'a bɛ nin fɔ wagati min na a yɛrɛ tun bɛ jɔyɔrɔ min na o wagati ko ani bi a bɛ jɔyɔrɔ min na k'o tɛ kelen ye dɛ ɔ ko ni jɔyɔrɔ yɛlɛmara laɲini yɛlɛmara cogoya yɛlɛmara ko nɛn fana bɛ yɛlɛma ko ye politicien yɛrɛ tayɔrɔ ye quand le contexte change le discours change ɔ Chana ye nin fɔ Cher Daniel ye mun kɛ ka Chana jaabi an ka Cher Daniel lamɛn. Bien compris. On parle de shogelisme, on va parler de sahaïsme bientôt, parce que la doxa, non là je suis au sérieux là, la doxa, c'est la doctrine, qui veut qu'on dise que si moi je ne reconnais pas quelque chose comme légal, légitime, je ne me présente pas devant cette chose. C'est parce qu'il reconnaît, le Premier ministre reconnaît le CNT, il reconnaît que c'est le CNT. C'est pour ça qu'il va demander la caution du CNT. Donc on peut dire, si on veut être gentil avec lui, ça peut arriver, pas tout le temps, qu'il a évolué, on peut le dire. Mais on ne peut pas dire que ce n'est pas réalisme. Le réalisme, il y a une morale en politique. Quand je ne reconnais pas quelque chose, je ne vais pas devant cette chose-là. C'est ce qui n'existe pas. Mais c'est un débat, à mon avis, maintenant c'est une virgule. Okay. Il a mangé son chapeau, il a réajusté son chapeau. Je pense que malgré ça, il est toujours en vie. Voilà. Donc il faut évoluer. Cher Daniel ko si ça ambe ka fo akilina ko si ça be fo ko Shogel mara Shogel tableau Shogel mirina tubabukan na le shogelisme ko hala tɛmɛ kan bɛ n'a fɔ ko Chana tabolo fana le chianaïsme a ko nka k'ale kɔni bɛ kelen dɔn ale Cher Daniel n'ale da ko fɛn o fɛn ma ko tɛ sariya kɔnɔ ko dagalen tɛ ale Serge tɛ I jɔ fɛnkolon ɲɛnɛ tuguni k'a b'o ka yamaruya ɲini k'ale tɛ sɔn a ma n'ale ko fɛn o fɛn tɛ sariya kɔnɔ a dagalen tɛ
ale charge kelen teti jo fen kelen yono tuguni ko kale yamaria ki te se ka fo ko politique tabolo de oye ko ni be wagati mina ko ke akoko hali politique fana ko horonya bala yala moral ko horonya bala dambe be politique kono ki bi se ka fo bonya kono ka ayele mara walma ko ayemu fono aya nemu to kan duma na il a mangé son chapeau yoro fugula mega kunzigi clé de mine on est fugula ndo ida kono be mu clé mine ka ere anemu il a mangé son chapeau, ça veut dire que ere fait min tout a clara ka nemu ko les politique la ko horonya bala makanji charge kan yoro yi kona le dako ko femi dakalente ate sariya kono ale charge horonya ta yamaria kati jo nyekoro kulukale yamaria abi ko mi ka boka fo ko misiri min fle a almamin teslamé wasirite kaka misiri kono e bora ke jo dugu kono ko ni almamin te slamé wasilite kela misiri kono o dugu se jega kla ka to almam mako ka dugu ke ka jogo flata ke be selo misiri kono mo bo re nyininga almamin gara slamé donjo seli damnera e donjo e de dabora ko almamin te slamé ko joson de be ke misiri kono ala ka cidenw ala ka mantonw te e clara ka to misiri kelen kono kulu ka dugu ta Cher dit que c'est à tes famous. C'est la doctrine qui veut que qu'on dise que si moi je ne reconnais pas quelque chose comme légal, légitime, je ne me présente pas devant cette chose. C'est parce qu'il reconnaît, le Premier ministre reconnaît le CNT, il reconnaît que c'est le CNT. C'est pour ça qu'il va demander, la caution du CNT. Donc on peut dire, si on veut être gentil avec lui, ça peut arriver, pas tout le temps. Il a évolué, on peut le dire. Bon. On peut dire, si on est gentil avec lui, qu'il a évolué. Oh, Youssouf, on en a moufo anye, chogalé ni mouke, a kololop se ake mouye politique, on walma nafa, anga Youssouf lame. Déjà, on se rappelle que Choguel avait dit que le CNT était illégal, illégitime. À l'époque, il était le président du M5 RFP. Aujourd'hui, il se retrouve devant ce même CNT illégitime et illégal. Yago. C'est vrai que c'est un sujet qui peut être à débat, mais en même temps, cette question va au-delà de la personne de Choguel. C'est une institution aujourd'hui qui se présente devant une autre institution pour souscrire encore, je le répète, à une tradition républicaine qui n'est pas, on va dire, ma foi, juridiquement obligatoire, parce que la loi de nulle part. L'article de la Constitution. L'article 78 ne dit pas ça. L'article dit simplement que le Premier ministre engage sa responsabilité devant l'Assemblée nationale sur un programme et sur une déclaration de politique générale. L'article ne dit pas, dès sa nomination, que cela est obligatoire. Quand c'est obligatoire, derrière, forcément, il y a une sanction juridiquement. Et dans le deuxième cas, il peut engager sa responsabilité sur un texte de loi. Là encore, ce n'est pas une obligation. La raison pour laquelle je l'ai dit dans un passé récent, il y a un Premier ministre qui n'a pas fait. Et c'était un sujet de débat. C'est vrai que il y a des questions qui se posent. Pourquoi il se présente devant un organe où lui-même il avait jugé illégitime et illégal? C'est vrai que c'est vrai, c'est une situation. Aben yoro chapitre clôturé yananga do. Choguel ka programme ira konnala. Yamusa ka livre page 186. Aya la mede. Donc ma harama deyaka. Ako tout dépend de l'image que l'on souhaiterait laisser à la postérité. Ako harama de me koko ke abe glonembe ire ba fe mauka munde miri mauka hakilina jonde mine ekan. Est-ce l'image d'un serviteur remarquable dont le comportement inspirerait la vénération des générations futures? Akadi e de moumeni kofe ou ka taboulo e la taboulo mimbatu be jarabi ka faso jowa ou celle d'un profiteur répugnant dont les performances provoqueraient hoc et nausée. Walma mauka taboulo e la taboulo mini abe mgola fono ka nyugundo oula. L'évocation d'un tel individu souillerait notre mémoire collective.
O Masugu, depuis 3 fois, Djamatula, Maoube Nyugu, Boukodo. Et l'on se dépêcherait de l'oublier. Ita Tromé Machida. Tout passe, fin bébé teme. Tout finit, fin bébé bas. Dans ce monde ici bas, Djen Doukolo Koka, faut y trop. À la page 100, à la page 165, Yamoussa Kamara, Bekma Mali politique. À quoi en politique, malheureusement, quand tu sais que politique, tous les chats sont gris, quand Jakma Bé, à Bé couleur clé. Jamais la gabégie, tieni, la corruption, yurugu, le nombrilisme n'ont atteint un tel sommet que par ces temps de démocratie depuis Alaï Malida. Yurugu, Nafolo tien, Kalabantia ngalontike, ama hake soroka wara ka démocratie clébo. Les partis politiques s'affrontent. Fanginin Koulou, ou Benyogon Bourouja, Kanyogon Kele. C'est dénigré Kanyogon Bourouja, discutent, Kasigi Kakma, et se disputent Kakla Kanyogon Kele. Puis ce succès de pouvoir Kakla Kanyogon Nola Fangala. Les uns après les autres, ou Bebe Nanyogon Ko. Les uns pareils aux autres, ou Abe Sougou, Abe Taboulo Ekele. Ou Fonyogon, ou Abe Son Ekele. N'ayant en vue que la poursuite de leur seul intérêt. La Yinin Kele Mimbe ou Kono Ureka Nafa. Le peuple restera le dindon de la farce. Jamana kon tobe ke droy komi munu sigilembe uteko kalama na foruku pan obupan. Celui qui acquiert une parcelle de pouvoir se métamorphose. Mami no fanga misikara jarabi soro ibe filoma obe yelema ka ke mogosuga oreye. Comme s'ils incarnaient désormais des génies malfaisants avec comme ni et kujugu o meleke de bedo alela. Na tuye almami ibaye avec un grand glomina bateke. Na tume wajulu ke marako nyumanka, ani naflo marako nyumanka, ni naflo dalema nyogon zonte bo, nyogon tieni te bo. Na tume saria susoli la gushi, ni saria kalfa la mogote mume saria susoka bo. Na tume jamana donga hake la fasali la fasi, ni jamana kalfa la mogote bihara madonga hake kakabo. Kabeke komini, danga meleke debe douala. Il perd tout sentiment humain. Il menace et corrompt. Les ressources de l'État sont considérées comme un butin. Il instrumentalise la peur de tous les autres en abusant des moyens de l'État. Jamana police, à justice, à sécurité d'État, à marfa, à douanier, à impôt, inspecteur de travail, nita faboulou de blackoulouchou il a. Privilège inconsommable lui permettant d'absoudre et d'inculper qui il veut. Fangami, koda erema, mame nita asakola, qui mine qui do, katonyo sukubeda ikan. Avec en plus la capacité de mystifier l'opinion par des opérations de désinformation et d'influence. Anifona ka tien, ka oyelema ko ken galoy kan galo ko de la teme ka tien ka barabiro dala. L'ordre de la loi est purement formel ko saria bato o kone oye dans la gese de tendron. Le concept de démocratie de la poudre jetée aux yeux beje fanga atokera bugurje de mubanyela par des groupes de prédateurs façon nafulo bimbagaw façon saria tabagaw façon nafulo chunbagaw façon atono o jibobagaw. Pour apaiser la soif de liberté des citoyens, se peut-il que la démocratie malienne se soit transformée en une profonde dissolution? Comme les Bédja Fonga là-bas, toi qui as dit la traite des wa. Leçon morale de Yamoussa. Meklaka doa kono. On continue. Comme tu es à côté. Comme Shogel Bekaba, Kanga Teme. Mais Mounanya Ninta, Shogel Dende, Aouni. Moi qui me bora kata M5 na moi biching ya d'inflon yi a dogoni flon kambe jamana clé rectification ka jamana josen kura onati refondation ko korole min tumbe o tume ngalonka atume yurugu kan atume laydu tine balia kan atume kuma fla foka jonde ya foya ko ibeka kera kanchamantiki. Oh, Shogel kera kanjul tige bi. Le shogelisme. Le shogelisme. Tchoche ya foko sente kachi. Ete républicain. Shogel mafo. Justice de afo. On continue.
Atrakuma bakuruba munu wala sente nyekoro are nana o be aramase ko be fara ɲɔgɔn ka bamanankan na miniti 7 angola me mekla ka do akono ka be tenten na ka au rencontrer ko nga se ka kuma malien minnu be Mali kono ani Mali koka nga se ka kuma minnu fora bi ou kuma barkama ku tomotomo ka contrandi ke malien comme beto ka ke kanto M5 kelela kuma min fora bi nana gouvernement togola en tant que premier ministre ni président de la transition akaya Maria kono kana ambena bara min bolola transition kono ka nyefo conseil national de transition parce que allez de be assemblée non la sisa ka fese u ka don bara jumɛn de kan ka kɛ pour que ka se k'u ka yamaruya di kumaba minnu fɔra bi o ye k'a fɔ ko transition a sigilen bɛ sen 3 de kan o ye lakana réforme institutionnelle et politique yelema kan ga do jamana la cogo mina ka Mali kura jɔ o sariyaw ani aboloda fɛn ani le pilier social o kɔrɔ ye gouvernement ni syndicat u kan ga ɲɔgɔn kumanya ka se ka bɛn pour que jamana ka se ka sumaya baara min kan ka kɛ an y'a a tɔmɔtɔmɔ baarabaw minnu kan ka kɛ baara ba 4 de do fɔlɔ o ye lakana filanan o ye réforme minnu kan ka kɛ ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ o réforme kɔnɔ constitution b'a la loi électorale b'a la accord d'Alger yɛlɛma min kan ka don a la a application kan ka kɛ cogo min na pour que a ka se bɛn kɔnɔ Mali kana fara Mali souveraineté Mali hɔrɔnya Mali ka kɛ jamana min bɛɛ b'i ka diinɛ ta o kɔni o tɛ se ka négocier a tɔ bɛɛ bɛ se ka négocier Maliens ni ɲɔgɔn cɛ axe filanan ye mun ye sabanan ye mun ye ni réforme sigira o ye ka élection organiser pour que transition bɛ ban don min na président ka se ka sigi député ka sigi hali ni maire ni waati bambolo u fana ka sigi ka constitution yɛlɛma ka sariyaw bɛɛ yɛlɛma ka Mali kura soubassement jɔ a ka kɛ ni président sigira bɛɛ ka sɔn a ma ko ale ka président don pour que o ka se ka kɛ an b'aw fɔ min ma ko organe unique chargé des élections o kɔrɔ ye jɛkulu dɔ bɛ sigi ale de bɛ élection organiser pour que mɔgɔw kana n'a fɔ ko élection namara la organe indépendant no parti ta tɛ gouvernement ta tɛ olu bɛ sigi olu ka baara ye ka élection organiser a ka ɲɛ n'o tɛmɛna gouvernement bɛ baara min kɛ don o don furakɛli sira fɛ sira kura sira fɛ dumuni sira fɛ ka occuper sɛnɛkɛlaw ni baganmaraw ni mɔnikɛlaw la ka école ko ɲɛnabɔ o bɛɛ gouvernement ka baara habitude no donc o de ye axe 4nan ye a bɛɛ o y'a siɲɛ fɔlɔ Mali premier ministre ka n'a fɔ Maliens ye baara in bɛ bɛn 2050 milliards ba 2 ani miliyari 500 o de bɛ n'a don baara in na o kumabaw de fɔra CNT ɲɛmɔgɔ ani députéw ani CNT membres u ye ɲininkali caman kɛ aw yɛrɛ y'a ye a ye tile bɛɛ kɛ kabini 10 heures an nana baara banna sisan ala barika la u sɔnna o majorité y'a voté n b'a fɛ k'u fo o la k'u ka président fo u ye danaya min d'an kan an bɛ ala deli a ka a fanga a dɔnniya a k'a d'an ma an ka se ka waliya
ka président Assimi Goïta fo parce que ale de y'a danne kan ni ale tilala ntela ka gouvernement sugandi ka mɔgɔw proposer a ye an bɛnna ka donc équipe min bɛ n kɛrɛfɛ sisan an bɛ baara kɛ an b'a fo ne b'a fo u bɛɛ tɔgɔ la n bɛ ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan bɛɛ ka dugawu kan ye i bɛ i ye fangakɔrɔ mɔgɔw i ye M5 mɔgɔw an bɛɛ maliyɛn de an tɛ maliyɛnw bɔ ɲɔgɔn na fili min kɛra Mali kɔnɔ kɔrɔlen y'a dɔn fanga yɛlɛmana siɲɛ caman 68 91 2012 2013 an t'a fɛ ko tuguni maliyɛnw bɛɛ kan ka kan sisan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka jamana jɔ an tɛ maliyɛn bɔ maliyɛn la minnu dalen tɛ gouvernement ka baara la fana an bɛ ko bɛɛ kɛ ka kuma u fɛ k'u la convaincre pour qu'an ka se ka bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que sisan Mali jugu ka ca jamana caman bɛ yen u ɲɛ donnen don Mali la fana donc an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an jɔ u k'an bonya an ka hɔrɔnya an ka danbe a ka se ka sigi a ma o base de bɛ sigi transition in o dun tɛ se ka kɛ n'an man tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni minnu kɛlɛla u ka yafa ɲɔgɔn ma minnu ye mankan ci ɲɔgɔn la u ka yafa ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔbaw bɛɛ alimamiw bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ i kɛra chrétien o i kɛra protestant o i kɛra silamɛ o bɛɛ ka dugawu kɛ makɔrɔbaw bɛɛ cɛ ni muso ani denmisɛnninw a ye cɛsiri n'an sera ka ni transition ye réussira an bɛ fondation de sigi aw de bɛna a tɔnɔ sɔrɔ sini donc jeunesse fana a ye fara an kan k'an dɛmɛ n'aw y'a ye min tɛ marché aw kana kɛ marché ni mankan ye a y'a fɔ hɔrɔnya la ka siraw ta légalement a y'a fɔ an bɛ se ka yɛlɛma don ko la an ka baara de ye nin n nana o de f'aw ye a ka janse maliyɛnw bɛɛ ye ko n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman don ni maliyɛnw ye dugawu kan ye n'u y'an dɛmɛ a bɛ réussi donc n nana o de fo a ko baroya janse yɔrɔ bɛɛ la sisan n'an bɔra sini bɛɛ baara bɛ daminɛ an tɛ n'an jɔ de sini bɛɛ baaraw bɛ daminɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛ n'a ye mɔgɔ si tɛ sigi tuguni fo transition ka ban ala barika n'a banna ni président mɛ élira an bɛ fanga d'a ma maliyɛnw ka dugawu kɛ an bɛ taa so o b'a sɔrɔ maliyɛnw b'a fɔ aw ni ce aw ni baraji an b'o de ɲini ala ka o fanga a ka d'a ma an ka se ka si sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ an ka se ka se a kɔrɔ kuma baw minnu bɛ fɛn ka fɔ ni ye hakito b'a la c'est de la maman. Il n'y a pas de question, merci. Makenzi ala ka dugawu minɛ kumakan kelen bɛɛ k'o de retenir a laban Sogɛlɛ yɛrɛ ko Congo de fɔ bɛɛ ye a ko denmisɛnninw n'aw ye taabolo min ye n'a man ɲi n'aw ye mun ma da n'a man ɲi aw kana kɛ marché ye dɛ aw kana kɛ meeting ye aw kana carré kɔnɔna minɛ a ye voie légale ta Makenzi tulo b'a la ko maliyɛnw ni aw ye mun ye ale Sogɛlɛ ka gouvernement bolo n'o man ɲi ni ji dɛsɛ bɛ aw la aw kana marché dɛ n'aw bɛ marché a ye demande kɛ n'a refusera a y'aw ta to ala ma n'aw ka sira tiɲɛnen don aw kana marché dɛ aw kana carré kɔnɔna minɛ n'a bɛ marché a ye demande kɛ ni maire ko k'a tɛ di aw kana bɔ ni kalanko tɛ yen aw denw bɛ kalan tɛ yen aw bɛ ka faga insécurité bɛ yen aw kana marché dɛ Sogɛlɛ ko ten ko marché man ɲi ko meeting man ɲi aw tulo b'a la ko ni mun man ɲi aw kana bɔ ka carré kɔnɔna minɛ aw kana marché kɛ a ye voie légale ta sariya ye mun fɔ aw y'o ta ni sariya y'aw yamaruya ka mun kɛ aw y'o kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ma aw yamaruya a ye to so a ye to sariya kɔ ko nka aw kana bɔ aw yɛrɛ ma dɛ Sogɛlɛ ko ten Makenzi désobéissance civile a autorisé yan désobéissance civile a autorisé a kɛra yan o Sogɛlɛ de ko bi ko n'aw ye ɲɛ mun na n'a ma bɛn aw ma aw kana marché dɛ a ye sariya sira ta c'est ce qu'il a dit ɔ a ye axe minnu fɔ lakana yɛlɛmaw fanga sigi bolo la kalafili ani marako ɲuman
les 4 grands axes anga na sécurité la aku bena munke kalakana sabati ango lame a rencontré ko nga se ka kuma malien minnu be Mali kono ani Mali koka. La création des bulles de sécurité ne concerne que les pôles de sécurité de développement et de développement fonctionnel dans les régions. Quelles sont les actions de renforcement dans les autres régions? Je dois dire à ce niveau que l'opération Maliko est en cours dans les régions de Mopti, Ségou et celle du Nord. En dehors des théâtres d'opération, les forces armées de sécurité poursuivent leur mission de sécurisation dans les autres zones où le niveau d'insécurité est élevé. Nous pouvons citer l'opération Sutura, qui est en cours dans la région de Sikasso, l'opération Lakana à Banamba dans la région de Poukro, les patrouilles dans les gendarmeries de la gendarmerie sur plusieurs axes. En plus, nous pouvons parler de l'opération conjointe frontalière Tourbillon Vert, organisée entre la Côte d'Ivoire, le Burkina Faso, le Mali, et l'opération transfrontalière Mali-Mauritanie. Pour ce qui concerne les régions de l'intérieur, une opération militaire dynamique en cours de conduite, déduite du plan Maliko nommé Keletigi, vise à faire des offensives, à marquer la présence de l'État et sécuriser les localités intérieures et du Sud. Dans les régions en dehors des théâtres des opérations, sont prises en compte dans les interventions de l'armée. Je vous disais récemment que des opérations militaires d'envergure sur l'ensemble du territoire sont en cours d'organisation ou de mise en œuvre pour que, de façon dense, nous faisons l'effort de couvrir autant que faire se peut le territoire national. Alassane Moussa insiste, demande les circonstances. Ako fere min bɛ u bolo ka maliyɛnw n'u bolo fɛn na kana Mali dugukolo fan bɛɛ opération min n'u b'o wele ko Maliko o bɛ Mopti ani Segu Surasiw u bɛ na yɔrɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na ye ka bandiw djihadistes terroristes k'u bɛɛ gɛn sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛ bagangɛlaw ka bagan kɛ dinanguru bɛ na libéré antenne bɛ na sigi fan bɛɛ ko dinanguru bɛ bɔ dinanguru a yɔrɔ bɛɛ bɛ na libéré kufa bɛ gɛn ka bɔ centre la ko o opération bɛ yen ani Segu mara ani Mopti yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la a ko Banamba fana opération bɛ tagala ye ne opération Sutura o bɛ Sikaso ka Sikaso bɛɛ gendarmew Surasiw Sikaso bugudaw a cercle commune ko patrouille bɛ na daminɛ bandi djihadistes terroristes k'u bɛɛ bɛ n'u yɛrɛ ɲini an bɛna ye hali a tɛmɛ sisan ko samiya bɛ ja tourbillon vert o ye kɛlɛbolo ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana min ye Mali Côte d'Ivoire Niger Mauritanie ani Burkina ani o jamana hakɛw cɛ ani o jamanaw bɛnna ka sɔrɔsi kulu daga dɔ sigi jamana bɛɛ ka sɔrɔsi kuluba kɔnɔ ka an ni o jamana bɛɛ cɛ kelen kelenna ka yen fana lakana n'o bi komi opération funufunu tourbillon a ko opération wɛrɛ bɛ yen n'o ye kɛlɛtigi ye ko t'i sigi bin ka k'a kan dɛ olu bɛ wuli ka t'u ɲini de offensive Mali fan bɛɛ k'olu bɛna taga yen de o fana bɛna daminɛ maintenant mun ye opération ye Mali yɛrɛ dugukolo fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnya la a ye nin de tɔgɔ fɔ Maliko bɛ Mopti Segu dɔ bɛ opération Sutura o bɛna kɛ Sikaso n'a mara Banamba b'a la gendarmew ka patrouille o fana bɛ yen centrique fan cɛ yɔrɔ can fɛn ani tourbillon o b'an ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka Mali yɛrɛ jamana fan bɛɛ sur l'ensemble du territoire a ko ko o bɛ lakana cogo min o bɛ sen na walima a bɛ k'a labɛn o de ye ne dabari ban ko c'est en cours d'organisation ou c'est en cours ou en organisation u bɛ ka Mali yɔrɔ bɛɛ lakana ou bien u bɛ labɛnni na fɔlɔ donc o y'o yɔrɔ ye maintenant axe kɔnɔ a bɛna nin bɛɛ lawaleya cogo di u ko a ka plan kɔnɔ u bɛna sɔrɔsi mɔgɔ 12,000 ta armée kɔnɔ ka kɛlɛkɛminan girimanba 8 nka kɛlɛkɛminan sugu min don ma fɔ dɛ char de kɛlɛkɛ ko 8 nombre de matériel et équipement majeur acquis par les forces armées 8 a bɛ ta wagati min na wagati ma fɔ période ma fɔ an ye
tableau kono surasi cɛden ba tan ni fila bɛna ta nka u bɛ ta kalo min na o kalo kura bɛ yen fɔlɔ o kalo ma dɔn fɔlɔ n'olu le taara olu bɛna fara ka nin baara kɛ bon o surasiw bɛ ta kalo jɔn na u bɛ kalo joli kɛ formation na ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ ale ko k'ale tɔ bɛɛ ye kalo 9 ye en 9 mois a bɛna 12 000 soldats recrutés k'u former u ka kɛlɛ kɛ en 9 mois ne m'o de faamu pilapili kɔnɔ surasi ba tan ni fila bɛna ta o ba tan ni fila renforcement du maillage olu de bɛna fara armée kan pour que ka se ka nin ko in bɛɛ kɛ en 9 mois o mɔgɔ ba tan ni fila olu bɛ former kalo joli ka bɔ ka kɛlɛ kɛ o kɔnɔna la Makenzi o de y'an dabari ban anw dun bɛ mun bɛ armée kɔnɔ formation dɔgɔyalenba ye 12 mois ye a teriyalenba ye kalo 6 ye bon a ko a bɛna maramafɛn belebeleba 8 san nka suga min don o ma fɔ secret défensif bɛ se ka to i t'o bɛɛ détail di ennemi bɛ se ka fɛn ta nombre de bulles de sécurité o de ye an ye minnu fɔ sisan n'o ye 28 ye cadre de l'opération Maliko ka kɛlɛkɛ kulu u sigi daga dɔ la u bɛ munumunu u kɛrɛfɛla la nombre de patrouilles surasiw bɛna yalali hakɛ min kɛ ani gendarmew Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ kalo 9 kɔnɔ u bɛna patrouille 1000 de kɛ 1000 patrouilles donc n'i ye 1000 patrouilles u bɛna o de kɛ en 9 mois donc ça veut dire que n'i ye kalo 1 o ye tile 30 ye kalo 2 tile 60 kalo 3 tile 90 kalo 6 tile 100 ani tile 80 tile 100 ani tile 80 kalo 7 o ye tile 200 ani 10 n'i ye 1000 divisé tile 200 ani 10 o kɔrɔ k'u bɛ sɔn ka patrouille 3-4 de kɛ par jour oui maintenant toujours cadre kɔnɔna la nombre de postes de sécurité construits opérationnels u bɛna lakana yɔrɔ minnu jɔ ni yen bɛ se ka labaara o ye 42 ye Mali dugukolo bɛɛ nombre d'unités construites commissariat ni brigadier kɛ mɛna jɔ 20 ne dun hakili b'a la Choguel ko Mali dugukolo 100 o 100 ko 90 tɛ Mali bolo bilen ça veut dire qu'on a 90% du territoire à couvrir en sécurité maintenant est-ce que 42 postes o bɛ se ka 90% Mali dugukolo bɛɛ sécuriser wa commissariat ni brigade 20 ani peloton ni centre de secours 20 peloton centre de secours brigade PSDG ani commissariat olu bɛɛ 20 i ka 20 yɛrɛ tila nin 5 cɛ sa o kɔrɔ commissariat bɛ sɔn ka kɛ 4-5 ye en 9 mois 4 commissariats construits pour sécuriser 90% du territoire la police nombre d'ex-combattants rappelés minnu tun bɛ kɛlɛ la ni olu gɛnna o 50 bɛna wele ka na don kɛlɛ kɔnɔ nombre d'ex-combattants des bataillons MOC intégrés formés rebelles kɔrɔw o 1300 bɛna recruter rebelles kɔrɔw o 1300 bɛna don nombre d'ex-combattants bénéficiaires des projets socio-économiques minnu tun bɛ rébellion na ni marifasɔrɔsiya man di olu ye n'u b'a fɛ ka jago kɛ k'u ka bagangɛn kɛ alors wari bɛna di olu ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ko wɛrɛ kɔnɔ mun tɛ marifata ye alors wari bɛna di rebelle kɔrɔ 1800 ma u ka jago daminɛ 1800 anciens combattants jamana bɛna wari ta ka di olu ma ni min bɛ jago kɛ i k'o kɛ n'i bɛ gɛnni kɛ i k'o kɛ n'i bɛ mɔni kɛ i k'o kɛ M5 jeunesse aw tulo b'a la nombre de groupes d'autodéfense désarmés kulu minnu formera k'u yɛrɛ lakana alors olu caman fana bɛna bɔ yen nka o hakɛ ma dafa a bɛ kɛ wagati min na nin ma fɔ nombre d'ex-combattants issus des groupes comme Dana Masakou n'olu cira o mɔgɔ hakɛ min bɛna ta o mɔgɔ 2000 nka a bɛ kɛ période min na ni période si ma déterminé toujours a kɔnɔna na alors nin wari bɛɛ wari min bɛna don lakana la miliyari 200 ani miliyari 20 ani miliyɔn 300 ani miliyɔn 84 220 milliards 384 millions o de bɛna di Sadio Kamara ma a ka nin baaraw kɛ ni sécurité Makenzi an bɛ continuer an bɛ don a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni an bɛ se sisan organe unique a y'o fana fɔ axe 2 réforme ni fɛnw kalafili bɛna kɛ ni cogoya min ye o kɔnɔ CNT maa dɔ ye ɲininkali dɔ sɛmɛ Choguel la an k'o question lamɛn. Axe 3, organisation des élections. 3.1.1, sur la création de l'organe unique de gestion des élections au plus tard, vous le dites, dans le plan d'action au mois de novembre 2021. Moi, je me pose la question simple, de quelle création vous parlez?
Est-ce que vous parlez de la création de l'organe unique de gestion dans les textes ou vous parlez de l'effectivité de l'organe unique de gestion des élections sur l'ensemble des territoires? La question elle est très pertinente pour la simple raison que vous avez chiffré cela à 56 millions. Or, on sait tous que parler de l'organe unique de gestion des élections suppose, comme vous l'avez dit, que le ministère de l'administration territoriale s'est dessaisi. La Cour constitutionnelle, bien sûr, n'interviendra pas, en tout cas pour le troisième tour qu'on connaît, que la DGE, la Direction nationale des élections, n'interviendra pas, que la CENI n'interviendra pas non plus, mais que le tout, ces 4 organes, retrouveront leurs compétences dévolues, bien sûr, à l'organe unique de gestion. Et ça, pour quelle infrastructure, pour quel recrutement et pour quelle formation, sur la base du délai imparti. Parce que ça nous pose, à ce niveau, un minimum de compréhension. Le coût, à la limite, à ce niveau, me semble extrêmement mal évalué. Parce que si vous osez aller vers l'organe unique de gestion, ça voudrait dire que l'administration, à quoi ça sert de créer un organe unique de gestion pour aller les loger dans les bâtiments de l'administration? Ça suppose des constructions des infrastructures, ça suppose des recrutements de qualité et ça suppose la formation du personnel de cet organe unique de gestion, de qualité. Et le coût, ici, 56 millions me paraît dérisoire. Les objectifs 3.1.2, 3.1.3, 3.1.4, lecture de l'ensemble des textes régissant le processus électoral, mise en place d'un nouveau système d'établissement et de contrôle du fichier électoral, mise à jour du fichier électoral, tout cela au plus tard février 2022. Mise en place, objectif 3.2.3, des cartes biométriques au plus tard février 2022 pour des élections qui doivent se tenir au mois de février 2022. La question elle est toute simple. Comment mesurer le chronogramme quand les délais de mise en œuvre se chevauchent? En cas de retard, Excellence Monsieur le Premier ministre, comment comptez-vous éviter les glissements des dates? Vous l'avez dit, et ça a été dit ici, est-ce qu'en ce moment nous sommes dans une transition, pour une transition réussie ou pour une transition de délai? Enfin, Monsieur le Président. Question très technique. Très technique. Ako mounye kalafli shogali organi uniki minfo na uyame. Ako ibe no siki. Ninyi ka program konna laje. Ikoko ibe na osiki. Imelemba osikili la o novembre nataye. Élection du février. Kulu minganka kalafli la be. Osikili be banka be. Kalo saba yana élection tche. Qu'est-ce que c'est que kalaflike ou kalo saba kunoa? Kabe shogeli nyininga. Kibe ka créer papier kande wa. Walma ibe na la waleade. Kadaka kiko ko nimbebe be milliard bidru. Million bidru ani woroma. Eko aleba ere nyininga. Kuni koko organi miya ere kli. Kulumi daga mimba ere kli. Balo aglonente mogola organe unique. Ko ba yira eko seni semebo kalafli la. Direction générale des élections. Nous le fichier glan kulu fana semebo la. Au koro ko administration territoriale semebo la. Wa hali cour constitutionnel au fana semebo élection ere jabi dilila. Kuni koko kulu mimba yere ye. Au koro de oye. Konga eko kulu ya yere ko kalafli kulu ba dama nga o kalafli kulu o sigile me barakero konna la eko ta yere ya ita yere nga ibe luanse la mo bara ko shegel ka nyefonye ko j'ai pas compris. À quoi ça sert de créer un organe unique et aller le loger dans les bâtiments de l'administration? Kuni ko organe unique senin dabe boala DG dabe boala administration dabe boala no dunkera ibe mugo d'etat o koni ye mugo ta ko shogeli ibulu ta chugodi ibu ta majon ka kla kulu former kalafli la ka beni kalafli kala wolon vla kono kebo beke chugodi wa kego ko musaka ko million bis duru ni woro ko est ce que rebe kalafli re songo da don wa ko shogeli ka jabi ako flana kalafli rebe ke ni sebe mununye iko kiba fe ko sebe fana be sigi mogo wole ka sigi ka sigi o sebe be kalaninka ni mu mayin ko bola
mirina kurambe ko do wa ko sebe nunu be tali ka sege ko bara be ban février 2022 élection est février 2022 a question mo ma suit à quoi la relecture de tous les textes il faut au plus tard arrivé clair le février 2022 et élection est le 27 février 2022 à quoi fana carte biométrique élection me kala klimetani carte mi ko kala fli o carte o carte biométrique o glani ano diri malioma ko be la ben ko be songa banfo février o ko kala fli février shogel ko ni ni be fo ki be ni be ban février oh ko e be se ka kala fli ke chogo di février ko walma mun dalubi bolo kan ni be ban février ka kala ka kala fli ke février kono et il a dû minta ko time ko dalu jombe bolo pour éviter les glissements de délai il a dû ta collection me ke février wa ego ko ebe clan ni bela février fana ok ebe se ka clan ni bela chogo di ka kla ko laydu time ka sura ima bo laydu kono ko mun fere bi bolo wala sai kana soso ko walma e ibe election sugu be de fewa election jele de fewa walma e ba fedro ka fendo ke wakati kono tini ka fendo ke tindro maganja une question technique de poser shogel ka jabi kera munye angalame. L'honorable Alassane Agmoussa. Question explicitée si l'organe unique de gestion des élections sera créé après les élections. La réponse est que la réforme du système institutionnel d'organisation des élections au Mali s'impose comme une évidence. C'est là après plusieurs constats. D'abord, l'échec de la pluralité des organes intervenant dans les élections. Nous avons la CENI, la Direction générale des élections, le ministère de l'administration territoriale et, pour certaines élections, la Cour constitutionnelle. Ensuite, la nécessité de professionnaliser la gestion des élections en dotant notre pays d'une structure efficace, efficiente et stable. Et enfin, en accédant par une volonté politique à une demande forte de l'ensemble des acteurs de la société civile de la classe politique depuis bientôt 20 ans. Je dois rappeler à cet effet que c'est depuis 2002 que la nécessité, l'exigence de l'installation d'un organe unique a été demandée la première fois. Aussi, l'organe unique est une demande unanime de la classe politique. C'est pour partie, ça fait partie des actions inscrites dans le plan d'action du gouvernement, déjà sous les précédents chefs d'État. Dans les années 2010, il y avait une commission qu'on appelait la commission d'Aba Diawara, Kari, avait déjà tout ficelé et la mise en place de cet organe était déjà prévue en cette période. Mais comme vous le constatez, chaque fois qu'un gouvernement s'installe, en général, le président, c'est à la fin de son mandat ou de ses 10 ans qu'il envisage de mettre l'organe. Le dernier, c'est le dernier mandat de l'ancien président. Vous vous souviendrez que c'est au dialogue national inclusif qu'on a prévu de mettre l'organe unique en place, mais en 2023, d'autrement dit à la fin de son mandat. Donc pendant 20 ans, on demande l'organe. Une fois qu'un parti ou un groupe de partis prennent le pouvoir, ils attendent la fin de leur mandat pour dire de le mettre en place. Et c'est pourquoi nous sommes convaincus que c'est le gouvernement de transition qui doit le mettre en place une bonne fois pour toutes. Je crois que ce sera difficile après pour revenir là-dessus. L'organe unique a pour objectif de minimiser les contestations post-électorales et réduire considérablement le coût des élections. Le temps de le mettre en place fait l'objet de beaucoup de discussions. Mais supposons aujourd'hui qu'on décide de ne pas le mettre en place, qu'on retourne à l'ancien système. Il
faut bien mettre en place la CENI, il faut voter une loi, il faut nommer les membres, il faut les installer. Ça prendra le même temps que si on met l'organe en place, sauf que l'organe est censé résoudre les problèmes qu'on avait avec l'ancien système. Alassane Agmoussa pose toujours la question. Député, question technique nous nous poser. Qui ko organe unique nanyo koro nyini to kana koro kulumi dagami na lebena kalafli ke na kelendoro nebe kalafli bela ben ale kele nebe mko sukwandi munu meke cheboy ale kele nebe kalatalaw konti ale kele nebe kalata seben konti ale kele nebe jabi bo ko nga eka kumakan kono afolembe ko kulu mi be no créer nga okulu o sigilembe gouvernement ga yorola kale mo famu konote n'organe ki fora chugo mi nabeti mugo munu menata ibena nunu tap maljon ni yu taibu kalan kalata ke chugo la wati jon kono kata beni février ka ko fana ko kala bɛ tani sariya sɛbɛn minnu ye sigi mena ko sariya sɛbɛn bɛ ka sigi ka fɔ kɛ sariya sɛbɛn ninnu bɛ kelen kelen na kan ka fiɲɛ ɲini ka tila ka taa n'a ye CNT la ka voter ko baara bɛɛ bɛ sɔn ka ban février kalata ye février a tilara ka ɲininka sabanan na ko maaw bɛ kala ta ni sɛbɛn min ye biométrique i ko fana bɛ na dilan ka di mɔgɔw ma ko baara bɛɛ bɛ ban février ko kalata ye février Choguel ka jabi o de fɔra tubabu kan na sa ye jabi lamɛn ɲininkaliw tun ye nin de ye a ko jabi k'i ka jabi la ko kala tacogo a yɛlɛmali k'a wajibiyalen don ka da fiɲɛ minnu yera ko mun na kala tacogo min tun b'an bolo ko kulu caman tun da de bɛ kala tatɔ la i komi seni o ye kulu ye o kun da b'a la o bɛ kɔlɔsili kɛ DG o ye kulu ye o tun bɛ kalatalaw compter administration territoriale o fana ye kulu ye o tun bɛ kalata minɛnw ni jaabi bɔ ko nin kulu caman ni cour constitutionnelle o tun bɛ kalata jaabi laban bɔ ko nin kuluba naani bɛɛ da donnen kalata la ko wolola kalata dɛsɛla échec ko de kama an ko an ka bɛɛ da bɔ a la ka kɛ mɔgɔ kelen kulu kelen ma kulu caman da donnen a la o kɔlɔlɔ yera o ma kɛ wasa ye o échouera o la an ka kulu kelen sigi mun kelen b'a bɛɛ kɛ a ko kun fɔlɔ min y'a to olu bɛna organiser sigi o ye nin kulu caman min da donna la n'o da donnen ma wolo hɛrɛ la o ye kun fɔlɔ min b'a to an ka kulu kelen sigi ka kalata bɛɛ d'o ma a ko kun filanan min b'a la ko bibi in na k'a sera sa Mali kalata cogo a ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛrɛ ta cogo ye professionnalisé a ko kun sabanan min bɛna organiser sigi ko ka da kan ko Mali yɛrɛ politique kulu tila bɛɛ de y'a fɔ c'est une demande de l'ensemble de la classe politique a ko kun naaninan nin y'a ka jaabi de ye dɛ ko kun naaninan ko nin y'a san 20 ye ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen u bɛɛ ye nin kulu kelen sigili ŋaniya